Sirantolanta bunagun kan championnat ngana ya ɲɔgɔn dan minnu bɛ Ligue 1 n'an ko Ligue Pro ko fɔ minnu bɛ don ɲina saison 2024 2025 hukumu kɔnɔ Mali la yan a derby fɔlɔ ɲɔgɔn dan makɔnɔnen don kosɛbɛ kosɛbɛ kari nata a bɛ Stade Malien de Bamako ale ni Joliba Athletic Club ka ɲɔgɔn dan de ko fɔ a ɲɔgɔn dan bɛ don championnat tile wɔɔrɔnan hukumu kɔnɔ tile 13nan bolodalen don tile wɔɔrɔnan in o ye journée en retard de ye derby Stade Malien de Bamako ale ni Joliba Athletic Club a fɔra dama ɲɔgɔn dan yanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ makɔnɔ sirantolantanaw fɛ a bɛ makɔnɔ supporters fɛ ani degeli karamɔgɔw bɛɛ bɛ k'i sɔn i ta fan ka ɲɔgɔn dan ba in makɔnɔ kari nata février kalo tile 16 san 2025 in na Stade Mamadou Konaté la ni nɛgɛ 16 dana gosira a ɲɔgɔn dan bɛ daminɛ n y'a fɔ cogoya min na derby Stade Malien de Bamako ale ni Joliba Athletic Club a fɔra dama yanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Mali la yan tɔn ninnu fila n'o ye Stade Malien de Bamako ye ani Joliba Athletic Club olu de tun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa Ligue africaine des clubs champions au phase de groupe la ɲina n'o ye Joliba Athletic Club ye ani coupe de la confédération coupe CAF au phase de groupe la n'o ye Stade Malien de Bamako ye nka tɔn ninnu fila ma se ka tɛmɛ phase de groupe la ka qualifier ka taa quart de finale la labɛnniw kɔni bɛ senna tɔn ninnu fila fan fɛ walasa ɲɔgɔndan in ka se ka kɛ ɲɔgɔndan belebele ye i n'a fɔ san tɛmɛnenw ta kɛra cogoya min na Stade Malien de Bamako ale ni Joliba Athletic Club tɔn jumɛn bɛ na san derby fɔlɔ sebaya ta an ka kari nata makɔnɔ jaabi o mana kɛ min ye o n'a fɔ lamɛnbaaw ani an filɛbaaw ɲɛna VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don